Juwe kalo tile 22 san 2023 kana se juwe kalo tile 22 ma san 2024 ɲina y'a san kelen de ni an ka jamana ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ye a ye bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ an ka jamana ka sariya sun kura falenni o la min ni a kalafiliw kɛra juin kalo tile 18 san 2023 ni maliyɛndenw jɛra ka taa kalafili ka o kɛ minnu sɔnna ma kɛmɛsara o kɛmɛsara 96 ni murumuru 91 olu de jɛra ni sariya sun ale falenni san kelen o kɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen jɛyara wa baaraw fanba olu bɛ sen na fɛn min ye jamana mara ye ale ma nɔgɔn jamana mara tɛ ka se ka fɛn bɛɛ ta k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma nka jamana mara ale ye ka jamanadenw ni ka se ka olu nimisi wasa cogoya min na an ka jamana ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ye a bɛ ka waliya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ kabi a sigira fanga la fo ka na se bi ma ka se ka bɛn ka o sinsin an ka jamana o kɔnɔna la gɛlɛyaw ka se ka olu ta ka bɔ an kan o bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ a bɛ ka o baaraw ni ka olu kɛ wagati min na maliyɛndenw welela ka taa kalafili kɛ ni o bɛnna juin kalo tile 18 san 2023 ka taa sariya sun falenni taasira olu fɛ a ma wajibiya maa si kan a ma wajibiya jamana fɛ ko an ka sariya sun ni ka o fali sariya sun falenni bɔra maliyɛndenw yɛrɛ de hakilina o la min ni sigi ka kuma ni o kɛra ni o ye Assise nationale de la refondation o ye an ka jamana ɲɛmaa n'a ka maaw u bɛ ka baara kɛ maliyɛndenw kumasira o de fɛ wagati min na an ka jamana ɲɛma a bɛ bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ sariya sun ale falenni na a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyalen de bɛna bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ sariya sun ale falenni la min n'a kalafili kɛra juin kalo tile 18 san 2023 ni sariya sun n'o o ye cour constitutionnelle ye ale ye jaabi laban ni ka o di juin kalo tile 21 k'a yira jamana ɲɛmaa la k'a fɔ ko o de ye jaabi lakika ye maliyɛndenw olu kɔni bɔra ka u ta kɛ juin kalo tile 22 san 2023 an ka jamana ɲɛma ale fɛnɛ ye a ka bolonɔ bila sɛbɛn ni ka o kɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ale lakurayara ni 4e république du Mali ye kabi sariya sun ale falenna maliyɛndenw ka laɲini tɛ fosi ye jamana ka kɛ a yɛrɛ ye jamana a ka se ka jɔ a sen kelen kan maliyɛndenw ka se ka u jɔ u yɛrɛ ye ka se ka u ka nafasɔrɔ sira ni ka o sɔrɔ u yɛrɛ ye sariya sun ale falenni ni o ye sariya sun kura kɔni nalen an ka jamana o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko jamana kɔni ale bɛna taasira kura ni ka o de ta ni o bɛ wele ko Mali kura o Mali kura taasira la sa o de bɛna kɛ sababu ye ni ka se ka an ka jamana nafasɔrɔ sira ka se ka o yiriwa o Mali kura de bɛna kɛ ko ye min ni an ka jamana bɛ se ka a ka sɔrɔ sira ka taa se a ka nafasɔrɔ siraw ni ka olu sɔrɔ a yɛrɛ ye san kelen kɔfɛ jaabiw olu ma kɛ maa si kɔ kan a kɛra maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ anw ka jamana kɔni ale kɛra 4e république ye min ni maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye i yɛrɛ ye a kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi wa diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲɛ bɛ a la wagati min na sariya sun ale falenna maliyɛndenw y'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni donna an ka jamana ale tagabolo la an ka finitigilakaw ta sira fɛ jamana ale marabolo yɛrɛ o sira fɛ article 93 min ni o ye an ka finitigilakaw ka baara taabolo ye yɛlɛma donna o bɛɛ lajɛlen na an ka jamana marabaw olu fɛ fɛn min ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsinli o ye n'o tagasira dɔ ye an ka kanw ka ba don an ka kan fɔtaw olu la fɛn min ye an ka kan kɛrɛnkɛrɛnnen a yirala k'a fɔ ko o bɛna kɛ nanzarakan ye min ni o kɔni baba tɛ don ale la nka an ka kan yɛrɛ ni o ye bamanankan ye ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ o fɔ fanga donna o la fɛn min ye an ka jamana marabaw hali olu ka kuma sira fɛ i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma caman o donna kuma siraw olu fɛ min ni u yɛrɛ kɔni ye ba ni ka o don an ka bamanankan o la ni o ye tonukan ye sariya sun falenni ale kɔfɛ réforme yɛlɛma donna olu caman na min n'a bɛ ye k'a fɔ ko fɛn min ye Cour des comptes à la liste des institutions de la République ye o kɛra Conseil économique et social sariya sun falenni ale kɔfɛ fɛn min ye réforme majeure en gestation ye
ale ma dan o dɔrɔn ma forme wɛrɛ olu nana min ni o kɔni yirala ka fɔ ko donna nataw la olu ka kan ka falen o dɔ bɛ kɛ fɛn min ye Cour des comptes à la liste des institutions de la République. Conseil économique et social ale kɛra Conseil économique, social, culturel et environnemental ye ka kɛ ni Haute Cour de la justice et le Haut Conseil des collectivités territoriales o bɔra ye ka kɛ institution de la République ye. O kɔfɛ fɛn min ye an ka sariya sun kuraw ye ni o ɲɛma sariya sun falenin kɔfɛ a yirala ka fɔ ko fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye ale de sugandilen don ni ka jamana kow ka olu sigi sen kan ka tila tuguni ka kalafili baaraw ni ka olu fɛnɛ sigi sen kan. Kabi sariya sun ale falenna ni o ye an ka constitution o ye fɛn min ye an ka kow ye a yirala ka fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nugujiman na a bɔra bilenman na Mali ale bɛ ka jɔ sen kelen o kan o kɔni o ye tɛ kɔnɔdimi ye ko o kɔni ye ɲɛdimi de ye wa jamana marabagaw kelen don ka layidu ta ka fɔ ko jamana ale bɛna bayɛlɛma de maaw ka ɲɛna ko jamana tɛ kɛ min ye a bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan.